Keleya jatini no konoko. Neko ere togo ere di. Kone kisibaga ne mateli ko togo imede. Akwani kanne iki togo ere fone. No, togo ko itu na sa. Togo ko itu ilo. Yama. Nyemi fina fon ni mago ben togo la wole dron ko ne kisibaga ne kisi ne na ne kisi litro ne tamayame. Awo. Ko ki wole kisiba. Na na kisi litro ne kama. Wi mana kungo soro watu wati mena bobu kisi tele. Ni kote umbeto ki wole kisibaga. Bashita. Okay, d'accord. Si ni kwa liga bara wala dron le singe ingwa. Le bye. Ma fira na kuninda na. Abenya na bo. Rafu itara me konyo so. Menga filoso. Como bori fira na sini tro konyo so bitu. Analle ka gele sino na me konyo so do. Et puis biga filoso na ma s'entend bien. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Keleya. Amenyo fe sunitile utambara. Amenyo fe kananja fa bimote monyele fe umaniye ubila tinya. Bimote monyele fe umaniye ubijuya. Fe molo bimoya kamasila. Molo bi mama nyinde angan kolosi wari tene febi denigane jamfa sanu tene febi denigane jamfa kabine ka wari sorobi deni me bulilanko kabine ka togo sorobi deni me bulilanko bideli kana togo che bideli kana malo benyana nitene fe kana nyiradiena sa nitene fe kana malo benyana nebele fe mon bébé nebele fe mon doudou nebele fe nebare deni eno fe oten toro nebare gosi eno fe oten dimina feu moni mo baje kaba kana jamfa ikadinye sheri ikadinye ntese la feu Typhoon. Ma fira na kuninda na. Abenya na bo. Rafu itara me konyo so. Menga filoso. Como bori fira na sini tro konyo so bitu. Analle ka gele sino na me konyo so do. Et puis biga filoso na ma s'entend bien. Ola sa, te bientôt il va na wole go. Ya, nina mi de message, il va wole go mo beau-père. Tonton, il va wole go. Mais comment bega kuma cha o. Chega pas suivi da on ça. Mais ni doucement, il va wole go. Rafu itara parce que là c'est Sini, là tu me connais so do. Et puis voilà. Même il arrange ça, non. Kana mfanga puma no santrige sa. Nani fe tena yana ko yele ka ko lan tena mi wa wo keta. Mais fait mi na gen fa fere cho fere tana na Non, il faut de ça. Ai che, kana na. No, eba fem ma pêcher to do le wetla na. Oh, Sini la bo ko na zero la. Ba ka jai mal la do ko so la ka video ke ka di mo pro. Sini ni yo ko ma sra bi ko. Abana. Eh, ni do la obe. Voilà, donc nga che, voilà, kana foi go yama. Ya kila tra ni tara ka mouvement ke kana joro full te ya be. Tari no ma fe en sega si di volore. No, nga Ni che. te se wallahi. Nema. Sans ya si ge wallahi mare waso na ma singa wole sans so ratele. Si ça mo sa ba wole lerde. Comme si ko a fona kaka ke ko ni furu kele. Ambasa. Furu intena ko. Ok, pas Voilà nga che amaketi. Ouais, nga che. Ouais. Tif. Ka choro. Te ga mo boy. No, nga che ke ko mo do. Sini nga che même bla dana nga che. Ko no. Ouais. amenyo fe sunitile utambara amenyo fe kananja fa bimote monyele fe umaniye ubila tinya bimote monyele fe
Clé. Hey, ça va bien? Ça va? Ok. À cause ça. Ah, je me sais. Nefa ka kisi baga de nyere. Ah, et qui se voit ici. Ah oui. Ah, donc si je comprends bien, elle est Kajaye. Ah. Qui se voit, elle est téléphone là. Café là, combien de bons qui courent. Voilà, ça va? Poche côté. Il veut mon boisson, ben jus ou ben bon. Aïe, megan. Comme au yoro erate yoro jambaite. Sinon, mais ça le dis-moi. C'est bon, non? Aïe. Ça n'a pas dit, ça va le ça va. T'es pas dit là, ça, hein? Ok, bah c'est elle. Voilà, je t'apporte de l'eau. Voilà, Kadia. Merci. Voilà. Ah. Ouais. Ça n'a juste malembado. Ah, ok, d'accord. Alors, Kadia. Assalamualaikum Mama Zoni. Cikono. Ni baduk kilina kuma na demo. Ah? Me. Numi banga maji uniforme. Yo banni tangron abejini na madia ngango. Moi chaque fois il dit mon c'est tantôt là. Ni mana bon pour la camiso kana. Il vient en bonito buniri. Umida. Kajula foli na gina fa kune yere pulu. Kune pulu na kenya kale. Nyamo ne ala isi ni mayat na dabla. Ma fumal il faut comme le foli. Na fom. Mungebe. Joni fare wo semeni wore kalem na tan kajaga wuri. Maman, chaque fois, il vient une coin kono. Nous avons jorani une commence une neta pour la vie. Tu n'as fait qu'on y ouvre qu'on y met la neno kaja ka furgo mekere. Nous avons une blague qu'on y a là. Fugi yere banata. Ate yera bo. Furgo inte da oshi. Mo ire la furu integel. Ma bebe ni fo ma ire la. Eche tifo nya don wati na bega kono sudu ini kaja eche gela ga kono sudu ngui gela gela ga ngabiro nchimo Kajolo me no foutez-moi ma ire la ku frinte apo na sa e bare ni moi ne tendu la sa ne da furu inteke wa ya bli kuna ni furu kele inteke wa ulare na fa ne da alla duma eni ne ameja me mi fetike furu inteke oshi wa tike ne da fini tout le monde ala go kyokui ni na sara la ni bule ke to fin kare inu be la fane da fi ateke wa shina ama fetike la na be amba ginta ke bila ni son dia benyana ateke kan ya ki na sa tout temps moi Kaja, mais sinon yere je borogere, hein? Dere kumburu gi masmane do ina naik masmane do comme la lettre kumbulité borogek sobe mais bon là je vois que tu es bien éveillé là. Maintenant les comiques me fait kinga. Depuis là si le mec a borogek meninga do ne ko la tiki mabashiri. Ateke mubashi. Voilà, les go Kaja. Est-ce que dembe boula? Aïe, Deti boula. Mais ini mo binyo fa ina fona so imam na izo wai mani ifule do. Ne bola café nyano kuma kono sisa konte feka o question jabu. Ah oui, c'est vrai. Non, tiens, on a eu la photo qui était fait. D'accord, non, on tenait de la jamais à comment être tourné. Jamais. On tenait de la jamais à comment être tourné. Voilà. Oui. Ni sobile lwa imbe gula yere be furko kuma na. Otma musote gula. Iga sokar ke bora katane bla katane ta kanani ni sobile lwa fembe bibulu. Musote yan foi. Otma yema furwa. Kaja. Ni makorto musofuma.
Et je crois que j'ai bien fait ça. Ala barkala ne ma muso furu joona. Parce que a jateminɛ ni ne ko ye muso furu joona ne tun bɛna nimisa. Cogo di tan? Mais ne filɛ nin kɛ e ye dɔɔni min kɛ tan. Cɛ ni ne ko muso furu joona ni ne ye dɔn bi n bɛna nimisa ko n bɛna n ye muso furu joona i ma ye wa? N bɛna nimisa i ma ye wa? An k'o kuma bila sa. An ma k'o kuma kɛ. Mais sisan comme an yɛrɛ bɛ furuko kuma na. Ne ko cɛ minnu bɛ muso caman ta furu la. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn o ko la de? Bon, Kaja, ne kɔni ne bolo muso caman furu in n'a se b'i ye n'i bɛ se ka tilen i muso ni ɲɔgɔn cɛ a ka ɲi. Mais an bɛ tile min na i ko bi farati b'a la dɛ. I y'a faamu ne kɔni bolo basigi bɛ i ka muso kelen ta i k'i ka ɲɛnama kɛ n'o ye ne hakilina ye quoi. Ne bolo o de basigi ka bon ka tɛmɛ muso caman furu kan. Mais n'i yɛrɛ b'a dɔn fɛnɛ k'i bɛna muso caman furu cɛ min b'a dɔn k'a bɛ se ka muso caman furu ka se o kɔrɔ fɛnɛ a b'a kɛ foyi t'a la. Non, Papis, n'y a femme ça, n'y a femme. Ah bon? Nga cha nyana bora. Ah non, vraiment ni jaranye kusube. Non, nyana boli jaranye trop wallahi. OK. Il y a pas de problème nyogombulo. Non, je suis très content. Ah vraiment jaranye kusube. D'accord, entrega amenyo ngonta ko fe. OK, merci beaucoup. Che nous sont à dire abina womne ki bara dumane. Chenga chebuwa ni ki bara dumane. Ha? Na ala chi. Tentu mu fi na ke. Ma fi na wo semaine wara mitani kajaga uruya. Non, atina semaine wara kono bulon tumbe nen no de communication na sisa. Ayi ngule de ko an ba affaire na ko ngache ko affaire nyana borasi. Ko tout est OK. Mais maro ni kuma fo ebe sebe de la. On ta fuge ebe na sitanga la modern furu ko fara sitanga. Che maro buwa ifene sache. Hein? Mais era de ma fune na ko na deuxième ta. Yo fi. Donc ni ko na deuxième ta ngache me mune kono. Hein? Iko ne afune na kiga ko be kaja ya. Donc ne bugure nye fi na buwa. Eko ne mako ne ga musuta. Ni ma fo moi. Donc il ba nya kibe musuta. Fa ke muso sabal lendo muso ladam nendo. Muso mbi damedo. Donc ya menga to yini yoro jambu ba. Sita nanani kaja duko no chedo. Mais kaja flene kaya jole mene muso ya placide. Sita placide la. Kaja be ko mi na fukune muso. Nga finu abako ne bora bararo la benga dumuni sigi abe fe sugu bekenye. Sita ere ba tu kaja be ni pege. Me abeke turi. Sita me ka ere law. Kele amana bunya muso matogodo. Ibi bolu suire nyala. Donc kaja flene eski ba do buba me makele ne fiena. Wallahi ne muso mundo vraiment tiens la man ko. Mais ne bolo mo basigi le kai. Oui. C'est ça misali yala. Ni par exemple fata muso do a bora village la fasara basara jiga fwetai me mogo mi fana ya ga jiga no ko ka be na ta ka ba flana refe o ko bi tugodi na sorola mogo shita parce o be fen be kai donc inta don akanga do furula wa ou bien akanga ko ke tugodi misali ado de desino fen walete Kaja. Kuma yi bora ka mi fɔ ni kuma yi ko grima yɛlɛ ni ko in kɔrɔ ka girin kojugu an ka bi baro an ye waati caman kɛ baro la nka i ma kuma fɔ min ka girin ka nɔ fɔlɔ parce que mɔgɔ min bɛ yen nɔ fɔlɔ n'o fa n'a ba sara o yɛrɛ o y'a damana gɛlɛya de fɔlɔ ye bon i jɔ fɔlɔ Kaja j'espère que i kan tɛ i yɛrɛ de ma dɛ ayi ne tɛ misaliya dɔrɔn de don ne tɛ baro pour que ka baro kɛdɔrɔn quoi. Voilà, n dɔnbaga dɔ dɔrɔn de don. I dɔnbaga yɛrɛ de don. Awɔ, n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn. Kaja. Ala ka hinɛ a tigi somɔgɔw la. Bon, je pense que mɔgɔ min bɛ yen nɔ muso min bɛ yen nɔ ni se t'a ye a somɔgɔw sara jigiya kelen min b'a ye o b'a fɔ ko bɛna furu o tɛ. Bon, Kaja ne kɔni bolo a bɛna kɛ a muso filanan ye. I m'a fɔ ten. Awɔ. Bon, a bɛ dépend n'a y'a sɔrɔ o fantanmuso in yɛrɛ ni a ka d'ale yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ka muso filanan ye problème t'a la c'est une bonne chose walima jigiya min bɛ fɛ ka furu n'o cɛ in yɛrɛ ka di muso in ye a bɛ se ka furu a ma fɛnɛ i y'a faamu mais kɔnɔnajɛ la ni ne kɔni ko ko n bɛ i dɔnbaga in ladi ne b'a fɔ a ɲɛna ko a kana kɛ mɔgɔ ka muso filanan ye quoi i y'a faamu parce que n'a sɔrɔ a tɛ cɛ in fɛ parce que n'a donna la ka sɔrɔ a t'a fɛ
parce que la ɲɛfɔ cogo min na a bɛ i n'a fɔ dɛsɛ de kama a tigi ka don furu la ou bien o de tɛ ou bien a b'a fɛ de ma nɔgɔya ladamunen yɛrɛ yɛrɛ de don Buba i kɔni bɛ i bɛ nin kuma fɔ n ɲɛna mɛ donc mun ka gɛlɛn ne y'a ɲɛfɔ Kaja ɲɛna ne ye kuma in da sonya ka kuma in ɲɛfɔ Kaja ɲɛna n ko tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ka di ne ye vraiment ka a furu quoi i y'a faamu bon a ma problème dɔ la mais ne problème dɔ la cogo di a b'a fɛ wa a t'a fɛ e dɔnbaga de tɛ yan ne dɔnbaga de don a t'a fɛ a t'a fɛ voilà mais comme jigiya foyi t'a ye o de kama a bɛ fɛ ka don furu kɔnɔ ka se ka jigiya sɔrɔ i ka kuma t'o de yan bon ne kɔni bolo a kana don o kama fantanya man ka mɔgɔ bila ka taa don fɛn dɔ la i tɛ fɛn min fɛ quoi sinon a tagalen ɲɛfɛ a mɛn o mɛn Kaja don dɔ muso in bɛ ɲini sa warakɔrɔ ni cɛ ye kɔni bɛ mun f'i ye oro in taga don a kuma fɔ don n tɛna kɛ dɛ non Buba foyi t'a la sa Buba i b'a to ne bɛ taga i ka sɔrɔ k'a kuma lawuli o man di ye dɛ ayi sa Buba e ka taa sa ne ma taa est-ce que Buba a bɛ ɲɛnabɔ cogo di i ka ye a fɔyɔrɔ la n cɛ in yɛrɛ tɛ changer quoi ayi sa non o tɛ sa Buba e b'a dɔn e bɛ ka sira yɔrɔ min na ne ye ka kuma faamu mais e ka ye dɔrɔn e ka to ne yɛrɛ de bɛ kuma in ta k'a bin aw k'a kɛ i n'a fɔ e t'a kalama yɛrɛ a bɛ komi bɛna kɛ i n'a ko bɛna bonya de t'aw kɔrɔ i ko ten dɛ non fɛn min confiance ka cɛ ayi i b'a dɔn ne ye mun f'i ɲɛna n'o terikɛ sisan o de don kana jɔrɔ sitan ne ka cɛ kana jɔrɔ sitan ko fana y'i kɛtɔ ye muso filatigi de ne mun fɛ nin ye lafiyatɔ de ye dɛ yɔrɔ dɛ a bɛ fɔ ne ma ko lafiya damu ni lafiyatɔ de ye e t'a ɲɛ dɔn cɛ n terikɛ i bɛ n ka yɛrɛ fɛ dɛ walayi ne bɛ n ka yɛrɛ fɛ i bɛna fɔ ko k'i mɛn n'i yɛrɛ kan non est-ce que mais i b'a dɔn depuis don min na n ye kuma in f'i ɲɛna n yɛrɛ ni lafiya dɔ sɔrɔ n ka dugu parce que i b'a dɔn n yɛrɛ filɛ n tɛ déranger foyi la Kaja b'i jɔ ne ka fɛn bɛɛ non n ko est-ce que i b'a dɔn n ko ne hali tuma dɔ la n sigilen bɛ bureau kɔnɔ dɛ Buba ne yɛrɛ hakili yɛrɛ tɛ sitan ne hakili bɛ Kaja de fura foyi t'a la fantanmuso in n'a donna la ko pour que a ka jigiya de sɔrɔ ne fɛ k'a fɔ pour que comme dɛsɛ b'a la a ka se ka fɛn sɔrɔ bu bɛ basigi sɔrɔ don dɔ a bɛ nimisa dɛ parce que a dusukun furu tɛ quoi ne hakili la a kana don a la quoi kana don a la fiyewu sinon nimisa b'ale fɛ fura foyi t'a la a bɛ nimisa voilà maintenant Kaja vraiment ne tun tɛ fɛ k'i déranger mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne y'i wele téléphone na ne kun t'a dɔn i ye mɔgɔ min yɛrɛ ne kun b'i ye fɛnɛ i y'a faamu wa ne yɛrɛ ye mɔgɔ min muso bɛ girin kan mais n tɛ musoko la mais tiɲɛ yɛrɛ la i nalen ne y'i ye dɔrɔn i ko diyara ne ye ne bɛ fɛ i ka kɛ ne furumuso ye quoi a bɛ diya ne ye kosɛbɛ i m'a ye o kuma tɛmɛna o kɔni tɛ se ka kɛ yɛrɛ i y'a faamu o tuma tɛmɛna o tɛ se ka kɛ yɛrɛ i cogo di ta i b'a dɔn ni ne ma taa kɛ n ka patɔrɔnmuso bɛ taa kɛra daramu kama donc n bɛ fɛ ka taa bɔ a fɔ ko sofɛrikɛ ka taa n bila donc a bɛ komi ne ka nin kuma in yɛrɛ de ma d'accord problème t'a la donc a bɛ da la yen nɔ n'i bɔra i b'a sigi sɔrɔ da la yen nɔ donc a b'i bila maintenant n bɛna dépôt k'i kun n bɛ 1000 dépôt k'i kun sisan i bɛ crédit ta n'o ye i y'a mɛn ni n wulila ka bɔ sunɔgɔ la sini sɔgɔma n'a tigi ma basi i bɛ n wele an bɛ baro kɛ sɔgɔma i y'a mɛn basi t'a la i ni ce ni baraji non de rien i ye n dɛmɛ a diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o tɛ foyi ye walayi ala k'an to ɲɔgɔn ye foyi ne bɛ siran ɲɛ oui na ngi bilasira de n bɛ dépôt k'i kun sisan sisan i y'a mɛn allez an ka tiɲɛ ɲɛfɛ oui wallahi donc i b'a dɔn o tɛ kulonkɛ ko ye non o tɛ kulonkɛ ko ye i y'a faamu et puis Buba i tɛ mun kalama n ko sisan kelen bɛ ka mun n ko kari kɔnɔ cɛkɔrɔba fɛn fɛn b'an ka lamini na yen nɔ a kelen bɛ ka bɛɛ de bila ka na ko ka na ne deli walasa ne bɛ se ka Kaja ka ko dabila a bɛɛ n'a la cɛ est-ce que i b'a dɔn mɔgɔw su ni tile u bɛ na ko u bɛna intervention ne ko non ne tɛ bɔ kumakan kan o Buba non j'ai pris une décision e bɛ ne dɔn ne n kɔni bɛ mɛn ka décision ta mais ne décision ta la cɛ tɛ bɔ ka ne non Kaja ka furu in kɔni foyi tɛ se k'a bali hali ni jinɛ jiginna mais n terikɛ an ka fɔ ɲɔgɔn ye ne bɛ ka siran mun ɲɛ ka siran mun ɲɛ a kɔlɔlɔ kana na se n ma dɛ i bɛ sitan ka keleya dɔn sitan ka keleya in kulonkɛ ko tɛ dɛ cɛ Buba cɛ non kana na nɛgɛ ka dɔn ko la ayisa Buba cɛ fɛnɛ sa cɛ ni min yɛrɛ kɛ cɛ de ɛri tuma bɛɛ bɛ ne pousser ko ne ka yɛrɛ kɛ cɛ cɛ ni e fɛnɛ ni yɛrɛ min yɛrɛ kɛ cɛ mais o tɛ kelen o i bɛ sitan dɔn non kelen a mana kɛ cogo o cogo Buba mais n b'i kɔ dɛ i n'o tɛ n b'i kɔ dɛ Sandara kanuma du bara la kanulema dianye kanundungele
Allô? Ne ɲuman sera koyi. I b'a dɔn n ka patronmuso de kun ye n bila baara dɔ de la donc o de la n ma se k'i wele joona. Vraiment i b'a dɔn i ka invitation diyara n ye kojugu. Vraiment i ni cɛ i ni bɛrɛjɛ a diyara n ye trop. O de kun don vraiment merci. K'an bɛn. Tu appelles ça, man. Je voulais plus de 30 fois. Et tu m'as appelé à rapprocher. Ah bon? Non, putain, des choses. Tiens, t'es fou. Appelle ça. Au fond, elle est déplacée là sans gagner. Tu vois? 30 appels. Il est 30 et quel? Attends. Et quand tu l'as fait déplacer quand on non, parce que moi, très bien, nous, fait un bagot, donc, les bagarres, j'ai la tête fait une belle bande, nous, il n'y a même pas une baille. Je sais pas, on a fait tout, on a non, c'est bien, je comprends. À honneur, ni bagarre, nous, qu'on y est là. On a dérangé, là. C'est qu'à la fin, man, c'est vrai, mais, non, mais c'est une déplacement là, ça va. Non, tu vas déplacer, man. Non. Nico, il y a la console. J'ai géré ça pour toi, mon grand. Je ne vois pas comment on a géré. Vidéo sur là. Ben, Kacho. Naja, mase, mega konyo so yare dusa, naja. Yabama, Nico, mase konyo so pumbo. Yabama, naja. On va se rendre à ça ou mon téléphone. On fait là. Non, on a déjà mis des comme ça. D'accord. Vidéo quoi tu nous ça? Amassé à telle scène la vidéo est inquiet. Tu as fait mon comme il y a pas de full copie d'able la personne. Ne m'a quoi sur Kenny, nous sommes niés, personne. Il va donner la yoye. Ne la yoye là son monopo. Et si pas donc il fallait que l'on ait une meilleure. Sinon il faut le à mandi kademe. Tu vois il a calé dans ce général. Si les voix comment la mère est à bord de la Gilana, puis après à boire une forme de tourna. Voilà. Bon, un mana, écoute, tu ne pas de foyer la maman. Tu m'as pas donc, n'est rien de la 3 000 tenir une rome sans. Soon, happy on the road, il fallait que le gars, il y a il y a comme si le fou est à faire, l'eau de son mari, mon fortune. Donc, never mean you need ça. Il l'a fait là. Il était assez connu sur comment. Un coup qui a un vidéo film, un sushi, mais clé ça va dire. Très oui, mais Nandela ou Brahma Geneva. Ni avim de man, ni appliqué ne tourne mo là. Ni viru ko kuma les filles. A face à la basse à la bêta. Non, bête ni viru nga gadine massa. Là, ne ba do mun ke fu l'exé de segan furu bo ma pelona. Ni bo bo dona là. Na bona ta kira ta. Chemo je man la tin boy de ça. Ne mo photo là. Atoro. Tota. Ni a été ni kuin ka fanela, ima ka faten na ima ka fatono mun kasim nunna. Atombo, yama, meni kuin nyana ba dinsa. Furu inte na kesa. Ibaro me 3 jours intimo. Clé ça va. Il est tansi ta aveni manifester, me fatigué so ka fogo voilà go du furu ba. Laissez pas blasa, avec furu ko in plan, ne da fira. Toi, imagine nga manière yama. Très bien fort. Plus de comme jour bien fort jusqu'à présenter gagner ça. Mais il comme faut d'aller il m'a signé à quête. Non, 3 jours bien. Laisse ça va, ne de banganti moi. Il da qui a la clé. Yama, il da il a la clé comme ça qui rakaba. Tu crois bien le furu ko tu y il blatte on ça va tiens. OK, y a pas de souci. Ni ça ça me fera plaisir quand même. Et puis j'ai envie ni faut tant pour là, pas de souci. Mais là maintenant te prendre bouger là parce que tu m'as embourré là après tu vois. Mais il a comme me donner 20 000 francs de bobby. Pour que tu engages qui t'encourager, tu faut encourager ça ni pour faire ça. Il blatte comme ça. Ne tiens. Ne mon gars comment. Non, on peut arrêter quoi. Non, moi tu blatte laisse là mon futur fils. Ni ben ni moi ya comment ne peut pas t'acheter là. Non man. Là, non, l'autre jour, il a fait, il y a comment qu'il faut faire. Comment ça va faire? Quand il faut. Non, Aïe, comment ça nous faut? C'est bon, quoi. Non, quand il nous a la tienne, non, il y a quand il nous l'a, il y a ma, ni quoi, il me blanc, 3 jours, là, va, là, là, crois qu'il est là. Amenyo fe,
ni tile o t'an fara an bɛ ɲɔgɔn fɛ kana janfa bi mɔ tɛ mɔ ɲɛlen fɛ u mani ye u b'i latiɲa bi mɔ tɛ mɔ ɲɛlen fɛ u mani ye u b'i juguya e mɔgɔ lo bi mɔgɔya kan masila molo bi mo maninde angan kolosi wari tene febi denigane janfa sanu tene febi denigane janfa kabine ka wari sorobi deni me bolilanko kabine ka togo sorobi deni me bolilanko bideli kana togo che bideli kana malo benyana ni tene fe kana nyira jena sa ni tene fe kana malo benyana ne bele fe mon bébé ne